Bi ye juma don ye marisi kalo tile 17 san 2026 Bamako Université bɛ jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na alamisa don min ye marisi kalo tile 12 ye san 2026 Mali premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ale ye dunan dɔw bisimila. Nin dunan in ye diɲɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinin bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ma ni u ko a ma ko PNUD programme des Nations Unies pour le développement. Awa a ɲɛmɔgɔ a bisimilala premier ministre fɛ Abdoulaye Mayiga kuma kɛra fɛn caman kan baaraɲɔgɔnyaw ani ɲɛta baaraw u ka baro caman bolila o de kan. Alisa an bɛ to ni Mali kibaruyaw ye. Mali la yan nɔ Mali minisiri min bɛ yen ni a ka baaraw ɲɛsinen don ayiwa min ye kɛnyɛrɛye o baarakɛlaw ma Madame Oumou Sally Seck a y'a yira k'a fɔ ko awa min ye ayiwa san 2025 tɛmɛnen min filɛ nin ye ko baara boloda min ye awa maa minnu bɛ yen n'olu bolo sera ka don baara la awa a bɛ se 40 ɲɔgɔnna ma awa o baara de sera ka boloda minnu bɛ yen nɔ ni a kɛra sababu ye maaw bolo donna baara la an ka jamana kɔnɔna na nin ye kibaruyaw ye kibaruya min ni a sɛbɛntiyara Madame Oumou Sally Seck fɛ min ka minisiriya baaraw ɲɛsinen bɛ kɛnyɛrɛye baaraw ma. Mali minisiri min ɲɛsinen bɛ an ka kirikow ma Mamadu Kasonge ale ye baara dɔw bolodali daminɛ alamisa don min ye marisi kalo tile 12 ye san 2026 a kɛra an ka ɲɔgɔn lajɛrɛso min bɛ yen n'o ye CCB ye awa nin ɲɔgɔn lajɛrɛ in bilala sen kan muso minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu la ni u ko a ma réseau des femmes africaines du Mali. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ sogo da gɛlɛyara kosɛbɛ nin sunkalo in kɔnɔna na bari ka d'a kan sogo koloma a bɔra 600 la ka taa i yɛrɛ sɔrɔ 700 la kama sɔrɔ sogo buma ale bɔra 800 na ka taa i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 900 na i b'a fɔ kibaruyaw b'a yira cogoya min na. Nin wagati in na an bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔ ka kibaruyaw ye. Kunnafoni dɔw ye a yira k'a fɔ Rusi jamana ye dɛmɛ kɛ awa dɛmɛ min n'a bɛ tali kɛ awa balo kan balo tɔni 13 Rusi jamana filɛ nin ye ko o ci ka taa Iran jamana ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na. Turki jamana kɔni bɛ ka Iran jamana lafasa ka sababu kɛ mugujugu min bɛ ka fili Iran jamana kan o mugujugu ninnu dɔw yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ min ye Turki ale jamana fan dɔw fɛ a bɛ n'a fɔ Turki jamana kɔni y'a yira k'a fɔ nin wale ninnu ma ja u ye sabu mugu minnu bɛ ka fili Iran jamana kan awa ko mugu ninnu dɔw yɛrɛ kunbɛnna awa u ka Turki ale jamana kɔnɔna na nin b'a yira k'a fɔ ko ni farati ma kɛ fiyewu Turki jamana sen bɛ sɔn ka don kɛlɛ min bɛ lamɛrikɛn jamana ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ sabu a y'a yira k'a fɔ mugu fili ninnu Iran jamana kan a ma ja u ye ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.